Bamako ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bakari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka yan sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kun kɔnɔ siɲɛ 5 tarata o tarata ne Ala ye dugu ɲumanjɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan Bakari Tarawele nakun 2 tan 1 don fasirikɛlaw sɛbɛnnikɛlaw n'o ye kalimu tabaw ye u ye mankan minnu kɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ Bakari Tarawele an man da dɔ la ni ko fasiri ko bɛnnɛkɛ ma Bakari Tarawele baara in kuma dɔ la a bɛ taa dɔ jimi sira fɛ kuma dɔ la dɔ bi dakuru nin ka dimi an kɔrɔ a mana ka fɛn o fɛn ye anw nɔ tɛ dɛ anw ye k'an da don a la nin k'a lakali maa minnu b'a sɛbɛ a mana kɛ fɛn o fɛn ye olu de don a ka diya i ye walima a kana diya i ye Bakari anw ye lagalikɛlaw ye Bakari o kuma bi baara kɛcogo filɛ nin ye baara in tɛ taa maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ Ami Jakite bolo e ni ne tengulen don ɲɔgɔn na radio minnu ka fiɲɛ turugala minnu bɛ ka bila na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛɛ lajɛlen ka ce danaya la u ni ce radio Jekafo o kuma ka danaya ta ka da k'a ka baara kɛcogo kan ko hali bi Ala ka bolo u bolo mɛn u ka baara la o kuma ko hali bi Ala ka danaya Ala ka dɔ fara kan Bakari o kuma sɛbɛnnikɛlaw hali n'a ma caya o kuma damadɔni bolo don bi maa minnu ye sɛbɛnni kɛ a wajibɛlen bɛ an kan ni k'an da d'u la e ko cogo di k'a fɔ Amedi ye k'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bɛ bɛn bɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona l'indicateur de renouveau fasiriba n'o ye Seydou Jara Bakari Tarawele a ko jarajakulu kura wɛrɛ bangelen bɛ jamana in kɔnɔ a ko don o don jamana in kɔnɔ cɛw ka suwa bɛ ka da fara n'an ka dɔ k'o ka fara kan a ko min ye ni jarajakulu kura in ye a sigira kun jumɛn kama Bakari Tarawele u y'a yira k'a fɔ assise nationale min kɛra kɔsa in na n'a jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra ka ben maa minnu tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kɔnɔ u y'u ka haminako fɔ Mali a bɛ dabolo min na an bɛ don min na ko bi Bakari Tarawele Mali ka goni jugu u bɛ ɲini ka se yan na mun ni mun de kan ka kɛ finitigilaka minnu bɛ bi sera ka dulu ma u ka Mali furan ka jɛ Bakari Tarawele bɛnkɛra min kan sɔnkɛra min kan o de ye min ye kalo 6 ka taa bila fo san 5 la o ka ta ka di finitigilakaw ma u ka baara boloda jamanadenw tɔgɔ la fasiriba ko a ko n'i y'o lajɛ min ye finitigilakaw ye k'u kankɔrɔta o kuma ko min yɛrɛ ka d'u ye nin ko in na o de ye san 2026 ye o kuma jamana bɛ kalafili kura labɛn ni ka sɔrɔ ka maa ta bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ k'o sigi jamana kunna fasiriba ko o kunnafoni de bɔlen da kɔnɔ Bakari politiki tɔn caman de bɛ minnu ko kalasi k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ Bakari Tarawele ko munna nin kuma in bɛ bɔ da kɔnɔ o kuma ko Mali ko don wa transition ko jɔnni y'o ye k'o kuntala jɛnya fo san 5 Bakari Tarawele o kuma k'ulu ɲigina kuma la olu fununa kuma la o kuma k'ulu bɛna jarajakulu dɔ sigi ni k'u kɔnkɔrɔ don Bakari Tarawele ni k'u disi da min kɔni transition disi la parce que ba ko jarajakulu yɛrɛ Bakari ni Ala ni kira sɔrɔ ma k'a bɛ sɔn ka bange sini o kuma tɔgɔ min dalen bɛ a la Union de toutes les forces démocrates opposées au 3e coup d'état a bara ta o jɛkulu in n'i y'a ta k'a lajɛ minnu dun b'a la ko l'imperturbable u ka jɛkulu b'a la o jɔn o dɔrɔn ne k'o tɔgɔ fɛ wa kana kuma dɔn da dɛ o man di ye kɛrɛkɛli feerela Bakari fasiriba ko Seydou Jara jarakɛ a ko n'i y'a lajɛ politiki tɔn caman de bɛ yen Ensemble pour le Mali Ibrahim Boubacar Keïta ale tun bɛ fanga la tuma min ale ka tɔn Bakari Tarawele maa minnu tun bɛ k'ale dɛmɛ baara la olu ka ca nin kɔnɔna in na a ko maa wɛrɛ minnu nana ni kana fara jamakulu kan Bakari o de ye pari n'a ye o bɛ Cɛbilen Darame kofɔ o fana ma tɛmɛ ka bɔ min ye CDR ye Bakari olu fana nana kɛnɛ in kɔnɔna la ani bɔra k'i da don min na n'o ye ACRT faso ka wele sɛbɛn kɛ i bɛ fɛ ka kuma gɛn ka don da kɔnɔ nin dɔrɔn ye sa wa ACRT faso ka wele faso ma maa tɔw wele wa an b'ale de ɲininka o la sa kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a la o bɛ cɛ min mana o de ye kaw ji min ye kaw ji min maa min bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ ka nafa n'a ka tɔnɔ ye jamana ko tɛ parce que b'a ko a ko n'i y'a la ni jarajakulu in Bakari ko maa ma ɲi ka tulonkɛw la ko ye a ko n'i y'a la politiki tɔn min b'u la Bakari y'a dakusi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ maa minnu fana bɛ n'u tɛ politiki la olu fana bɛ a la sabu ko jamana baara bɛɛ lajɛlen hakilina tɛ se ka kɛ kelen ye parce que b'a ko a ko ni dɔw bɛ camancɛ fanga mɔnɔbɔli fɛ janya la o tuma dɔw bɛ fɛ a ka surunya a ko jamana yɛrɛ taabolo o ye a ko ka ji da kuma dɔ sɛnɛ kan a ko n'i y'a lajɛ mouvement M5 RP Bakari Tarawele a sigira don min kama maninfin dusu kun tɔrɔlen bɛ jamanakuntigi kɔrɔ o kuma ko nin donna la dɔɔni ni k'a kolo girinya a ko o bɔra dagolo min na ko ma dogo maa la a ko min ye nin mouvement in fana ye Bakari n'o ye Union de toutes les forces démocrates opposées au 3e coup d'état Bakari Tarawele ko maa tɛ ko cogo dɔn dɛ o kuma ko n'u m'o kɔlɔsi o kuma ko nin fana bɛ sɔn ka don u ka jarajakulu la dɛ
ayiwa fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ olu kɔni sigilen bɛ min kan Bakari o de ye min kɔni ye ni transition ye san n'a ye san 5 sɔrɔ o tuma ko ye 3e coup d'état de jamana in kɔnɔ transition coup d'état fɔlɔ filanan o tuma ko ni transition kɔni mɔnɔ bɔra fo san 5 o tuma ko ye coup d'état wɛrɛ de ye ko malidenw tɛ min fɛ min kɛ Buwa Jabate yara an ka taa ɲɛ n'i ye ko in bɛɛ cɛlen ta a ma cɛn politique maaw bolo wa kosɛbɛ ayiwa bɛɛ nɔ b'a la Bakari n'i ko k'a tiɲɛna bɛɛ nɔ bɛ tiɲɛni na fasiriba ko a ko Seydou Jara ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni olu ka tɔn ye u ka tɔn u y'a jira k'a fɔ Ibrahima Boubacar Keïta ka fanga dafirila utu kalo dɔ tile 18 en 2020 a ko n'i y'a lajɛ min ye IBK jugulakaw ye olu kɔni fanga dafiri Boubacar Traoré min kɔni ye coup d'état wɛrɛ ye Boubacar o kɛra an ka jamana in kɔnɔ mai kalo tile 24 san 2021 a ko n'i y'a lajɛ kalo 18 o ye san 1 ni kalo 6 o de tun bɛ camancɛ fanga baarakɛlaw bolo a ko o kan ka dafa ka bɛn ni février kalo tile 27 ye o kuma olu ka jateminɛ na n'u kɔni kun cɛra ka ban o kuma ko Mali kan ka don gundo sɔnni kɔnɔ min ye malidenw ye ka taa jamanakuntigi kura sugandi o kuma ko n'o ma kɛ ni tile 1 farala kalo tile 27 kan n'o ye février kalo ye Boubacar Traoré ko ye coup d'état sabanan de ye Mali kɔnɔna la o kuma ko dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen b'olu fɛ o kuma ko tɛna dogo malidenw na ko M5 bɔra cogo min na ka bɔlɔn minɛ dɛ k'olu fana ka union fana bɛna bɔ ka bɔlɔn fura minɛ ka dɔ kari ka fara an ka fɛnw kan tugun wa an ka kari ayi an ti jɛn n'o ye bilen dɛ ayiwa an ti jɛn n'o ye sini a kari furu dɔw bɛ yen ni sera ma ni polisiw m'a latɛmɛ a bɛ gɛlɛya minnu ye fɛn kari ka assemblée ci o kuma hali bi o dimi bɛ an na kelenw dɔw de filɛ nin o dimi bɛ an na an ma tila o joli furakɛli la fɔlɔ an tɛ fɛn wɛrɛ fɛ bilen dɛ kuru kɔnɔ ka tasuma don a la nka bɛɛ n'i ka hakilina don l'indicateur de renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don awɔ Seydou Jara an b'a fo Buwa Jabate hali o ko tɛ maanifin ka k'u bɛ ɲɛ yɔrɔ min na i b'a foro da yen de ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Kayimade ND Kayimade ND maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Umaru Traoré ye Umaru Traoré a ko min ye CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye min n'o bolo d'an bɛɛ ka bila janvier kalo tile 9 na san 2022 ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka camancɛla fanga ɲɛmaaw ye kangarimada k'a kun t'a la ka bɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka ɲɛsin u ma min ye Ghana président ye n'o ale kɔni ye a jira jɛkulu n'ale de b'o ɲɛmaaya la bi k'a fɔ ko min ye anw ka jamana camancɛla fanga ɲɛmaaw ye u ka se ka ɲɛfɔli kɛ CEDEAO jamanakuntigi ninnu ye minnu n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔna na waasa min ye kalata ye a kan ka boloda cogo minnu na ani jamana in yɛrɛ a camancɛla fanga hakilina minnu bɛ ɲɛmaa ninnu na bidonni kama o ka se ka taabolo dɔ faamu u la i b'a ye k'a fɔ min ye Asimu Goita n'a ka maaw ye ka fara fangabulon camancɛla fanga fangabulon ɲɛmaa kan n'o Dr Choguel Kokala Mayiga n'a ka ministres ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni hamina kun ye fɛn min ye o de ye Assise nationale de la refondation ye o min n'o kɛra kunbɛn belebele ye o tile damadɔ kɔnɔna na centre international de conférence de Bamako la i b'a ye k'a fɔ min ye laɲini caman ye o kɔni o farala ɲɔgɔn kan o kɛra gafe ye o gafe o fana de tala colonel Assimi Goita fɛ k'a di anw ka ministre ma ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamana faso Mali ani jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma o ka se ka taa o di CEDEAO jamana fɔ CEDEAO jɛkulu o ɲɛmaa ma n'o ye Ghana président ye n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye décembre kalo tile 20 fɔ tile 30 ye san 2021 i b'a ye k'a fɔ Assimi Goita colonel Assimi Goita a ka ciden n'o ye Ablaye Diop ye o kɔni taara ka taa nin taama kɛ taama senfɛ i b'a ye k'a fɔ gafe di Ghana jamanakuntigi ma i b'a ye k'a fɔ a kɛlen k'a kɔnɔko kala a kɔni a dimina kosɛbɛ bawo a y'a jira k'a fɔ laɲini minnu n'o filɛ nin ye nin gafe in kɔnɔna na n'o de ye colonel Assimi Goita n'a ka gouvernement ye Choguel Kokala Mayiga o min ni Assimi fara min ɲɔgɔn kan waasa camancɛla fanga in a fanga a bɛ se ka mɔɔnɔbɔ cogo min na n'o de ye laɲini n'a fɔ i yɛrɛ datulɔ a la cogo min na k'a minɛ kalo 6 fo ka taa se san 5 bɔɲɔgɔnko ma min kɔni bɛna kɛ sababu ye politikimaaw olu k'u sigi sa ka maa ninnu lajɛ baara la o kɔni o kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye bawo caman bɛ yen CEDEAO jamana ninnu kɔnɔna na n'o ye a jamanakuntigiw ye caman siralen don ni nin kɔni n'an ye sira di Mali maaw ma n'o ye camancɛla fanga faamaw ye u mana nin hakilina in n'a waleyala ko yalima nin ko in dɔ tɛna anw yɛrɛ sɔrɔ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ bawo n'i ye Fasiri Kɛba ka wulikajɔ lajɛ n'o ye Umaru Traoré a kɔni y'a jira k'a fɔ ka kɔn CEDEAO maaw ka nin ɲɔgɔn ye cɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ minnu n'olu bɔra ka kɛ Mali kan i b'a ye k'a fɔ maa 121 olu kɔni k'u ka munumunu salo kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na o kɔni dansigi la o la wa min ye Choguel Kokala Mayiga ye ka taa se a nɔfɛ maa caman ma ani maaw caman bɛ yen n'u bɛ gouvernement kɔnɔ fo ka taa se CNT maaw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ maa 121 in na wa min ye
ɲɔye min n'a bolo d'an bɛ ka bila janvier kalo in na tile 9 na san 2022 o min n'o bɛna taa kɛ Mali kan ko yalima k'a bɛna kuncɛ ɲuman na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ walima a kuncɛtɔla faso Maliba jamana ɲɛmaw n'o y'a marabaw ye ka taa se jamanadenw ma bɛɛ lajɛlen bɛna kunnawolo sɔrɔ wa yalima san 5 ko kuma min n'o fɔ bɛ sɔn bɛna kɛ o ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ Kayima de ND kɔnɔna na Umaru Traoré a ka fasiri an ka taa o laban ye boli ye Mali émergent fasiriba n'o ye J Konate a ko an ka taa RPM kɔnɔ Rassemblement pour le Mali Ibrahim Boubacar Keïta ale ka tɔn Boubacar Traoré u tun bɛ lajɛ belebele la lajɛ min n'a tun bɛ ka boloda Bamako yan u ka lajɛ belebeleba siɲɛ boloda sabanan Boubacar Traoré min y'u ka ɲɛmaya sigi ko dɔn fasiriba ko a ko RPM u ye jamana mara san 7 Boubacar Traoré min ye san 10 n'o kun ŋaniyalen b'u bolo o tuma Ala ma sɔn o ma Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirila Boubacar Traoré RPM tigɛ kora ka bɔ fanga la Boubacar Traoré u ni dimi bɛ ɲɔgɔn na fasiriba ko min ye RPM ye u y'a yira k'a fɔ hali bi olu ye jamatigi ye sabu u ye jama min nabɔ min kɔni palila culture ma dɔn pɛtɛba Boubacar Traoré ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ fasiriba ko ni tɔn min tɛ jamatigi ye i na se ka palais fa wa a bɛ gɛlɛya fasiriba ko a ko ni ka wele bila parti kanubagaw ma parti lafasatɔn Boubacar Traoré bɛɛ lajɛlen kan na u k'u kuma min ye parti ka ɲɛmaya ko la Boubacar Traoré o de tun baara sigilen bɛ décembre kalo tile 29 bɛn kɛra min ma o de ye an k'an bolo ɲɔgɔn ɲɛsin maa kelen ma bɛn kɔnɔ basigi kɔnɔ kelenya kɔnɔ min bɛ parti kɔni jɔyɔrɔ fa jamana masakɛ kalafili nata la fasiriba ko maa min bɛ parti yɛrɛ ɲɛmaya la bi o de ye docteur Bokari Tereta bɔri n'i ye docteur Bokari Tereta lajɛ tuma min na min ye Ibrahim Boubacar Keïta a n'a jɛɲu u bɛ bɔ Adima la tuma min na ni ka t'u ka tɔn sigi Bokari Tereta ani IBK tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye cɛba caman ye n'u bɛ tiɲɛ so a n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔ ye Kadɛri Baba i hakili b'a la Boubacar Traoré fasiriba ko o dɔ fɛnɛ o ye Bakari Traoré pieds a bɛ tɔɔrɔ bolo bi Bilako tɛ a bɛ tɔɔrɔ bolo bi ale tɔgɔ de ko Bilako tɛ pa kunkolo falen don fasiriba ko Boubacar Traoré min ye docteur Bokari Tereta a tora IBK kɛrɛfɛ maɲumako la a tora IBK kɛrɛfɛ kɔngɔ la minɔgɔ la Boubacar Traoré ko Ala ye a bolomasuma bi fasiriba ko sabu ni maa min ye ɲɔ susu Ala ye Ala bɛ ɲɛɲɛ d'i ma fasiriba ko o de kɛra Tereta ta ye o kuma a tora kan kelentigiya la Boubacar parti guwana waati dɔ la maa caman bolila ka taa fan wɛrɛ fɛ ko Tereta ma sɔn ka boli abada fasiriba ko a ko min ye RPM ye a bɛ maa min disi la bi o de ye Bokari Tereta ye tɔndon y'u sigi k'u miiri a bara ta maa min filɛ nin ye ko u kan k'a dɔn a ye koyi Bokari ko min kɔni fitiriwale tɛ wale ɲuman dɔnna don Bokari ko bɛɛ lajɛlen ka kan yɔrɔ Boubacar Traoré ko parti ka kunkilenna parti ka nafa parti ka taabolo politiki baara o kuma ko n'i ko k'i b'o fɔ a ye Bokari k'i bɛ dalamaga de dɛ n'o tɛ k'a b'o si dɔn ka tɛmɛ min kɔni ye tɔnden caman kan o kuma tɔn jamakulu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ min ye docteur Bokari Tereta ye ko a ka k'u ka candidat ye jamana masakɛ kalafili nata parti président do a ka tila ka k'u ka cɛbɔ ye Boubacar Traoré o kuma min ye RPM ye maa bɛ se k'a fɔ sa ni kalafili kɔni bolo dara kuma o kuma la o kuma u ka cɛbɔ dɔnna ka ban n'o ye docteur Bokari Tereta RPM ale président do fasiriba ko min kɔni RPM ye u y'a yira k'a fɔ o kuma ko plan A o kuma ko plan B ko kuma t'a la koyi plan A min fɔra dɛ o kuma k'ulu b'o de sira kan dɛ Boubacar Traoré ko plan A ye jumɛn ye a fɔra ko Mali bɛ don gundo soni kɔnɔ malidenw bɛ don gundo soni kɔnɔ ni ka taa jamanakuntigi ta février kalo tile 27 wa k'ulu b'o kan de kan koyi ko plan B ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'ulu t'o kan kan dɛ don min fɔra k'ulu de b'o kan kan ayiwa ko kɔ mɔna kan min kan ko jɛgɛ ka tila o kan kan o ye olu ka kuma ye Boubacar Traoré u y'a yira k'a fɔ ni kalafili kɔni kan ka boloda février o kuma min ye bulonba député kalafili ye Boubacar Traoré maa minnu kan k'u kana bɔ députéya nɔfɛ k'ulu ka sɛbɛnfura n'o ye candidature ye o kan ka don janvier kalo tile 13 ayiwa janvier kalo tile 13 maa min kan ka k'ulu ka députéw ye olu labɛnna ka ban o kuma walasa o baara kun kan ka kɛ o tuma min kɔni liste préétablie ko la wa collège électoral wari ko kun kan ka sigi décembre kalo tile 29 kuma min b'a la ka bɔ sanfɛ ka ɲɛsin dugumamɔgɔw ma olu tile t'o la wa bɛɛ n'i ka taabolo don ayiwa jamana ye Ala ka taabolo ma k'a ye koyi Boubacar Traoré fasiriba ko min ye docteur Bokari Tereta ye ale kelen parti ka ɲɛma ni a ka candidat ye ale kɔni ye kuma min b'a da o de ye nin ye ko plan A olu bɛ taa n'o de ye plan B ko kuma t'a la u bɛ min fɔ jamana marabaw ye k'u ka bonya b'u kan wari ko kuma min fɔra min ye assise nationale kɔnɔna ye k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɔn k'u ta kumakan kɔ bi u t'a kɔ sini min ye san 5 ko kuma ye k'ulu bɛ min kɔ k'o ye san 1 ni kalo 6 ye ne ye nin kɔrɔfɔ f'e ɲɛna an ka jɛmukan tɛmɛnlenw na
min ye ka i bɛ ka to fanga na dialogue national inclusif o sigila sen kan minnu bara ka taa o kɛnɛ kan dɛ olu de bɛ opposition na bi a fɔ olu de ye fangatigiw ye bi ni ala yɛlɛma don i ma sɔn ka taa an ka so ni yɛrɛ fana ye so sɔrɔ n tɛ taa bɔ ye nin y'o ye o kuma jalakini joko to la ayiwa Tarawele kunnafoni filɛ nin an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ Ji Konate ale ka sɛbɛnni don Mali émergent ka fara Ji Konate kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana le pays maa min ka wulikajɔ ni o ye Mamadu Jara ye Jarakɛ ko min ye an ka ministre kɔrɔ ye min n'o kun ɲɛsin b'an ka diinɛ n'an ka danbe n'an ka tabiya kɔrɔ ma n'o ye ministre des affaires religieuses ye o kɔni e ko a ma kɛ Européen ye ni ka taa kɔsɛbɛ wa min ye Thierno Umar Assa Diallo ye Thierno bile min kun kɛmɛ i bɛ k'a ka jeliba ye awɔ Thierno bile ani kaso kɔnɔ sigi Thierno Umar Assa Diallo a kɔni a welela min y'an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ n'o ye pôle économique financier ye a se ka taa ɲɛfɔli kɛ bawo a jirala k'a fɔ min ye nafolo ko dɔ ye nafolo dɔ tunu n'a bolo ɲɛ ma se ka nafolo min taa yɔrɔ la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ CFA wari 1,630,000 ani 39 o kɔni o tununa i n'a fɔ todo la nugu la min ye k'a minɛ san 2016 2017 fo ka taa se 2018 ma nin san saba kɔnɔna na ko nafolomugu dɔ kun bila an bɛ a ka bolo kan min kɔni n'o o musaka ninnu kɛcogoya dibi don bɛ a ko la bawo n'i ye vérificateur ka wulikajɔ ta ni k'a lajɛ maa kofɔlen in kɔrɔfɔ kun bɛ a nɔfɛ yan'a ka bɔ ministeriya yɛrɛ la k'a fɔ ko nafolo dɔ kɔni o ŋanamu la o suma bɛ a fɛ min ye ŋanamu da kelen ye k'o kɔni t'an bɛ Thierno Umar Assa Diallo fɛ ka ɲɛsin anw ka foroba nafolo ma n'o ye foroba nafolo jugujuguyali maa kofɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ maa min kɔni kun ye cɛ dumanba ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'o to jamanakuntigiya la ale de kun bɛ ministre so in n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka diinɛ ko ministeriya taabolo o ko tun t'an bɛɛ ni k'o kalifa a la wa maa dɔ fana maa min kɔni n'a kun bɛ se kuma na n'i y'a ye tubabumoriw fɛ yen i b'a fɔ ko maa dɔ don wa n'i y'a ye Mamadu Dinɛ fana sira taamabaaw fɛ yen i b'a fɔ ko maa don wa n'o fana tɛ yen n'a taara fan dɔ fɛ i b'a ye k'a fɔ a ka maaw fɛ yen Hatangu Bakari i bɛ ka kuma daminɛ ka woro ni kari ka bila yan fɛnjugu wa ne ye min f'i yɛrɛ yan fɛnjugu ne bɛ min f'i yɛrɛ yanni chrétien ni silamɛya bɛna jamana in kɔrɔ mun kun b'a la ka kɛ yan an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'o dun nana k'an bɛ ballon ta an bɛ k'an yɛrɛ fili o ko ninnu ma ko caman bɛ bibi na o mɔnɛ bɛ ka don Mali la k'a ka ballon ta o nana ka ban a ka t'o fili baji la jinɛko kɛla a sababu ye dɛ awɔ Asma tɛmɛ n'a ye mais min f'i yɛrɛ min ye Thierno Umar Assa Diallo ye a kɔni bibi na min ye cour suprême ye a ɲininkalen kɔ ni kan jɔlen ma sɔrɔ a da i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye mandat de dépôt d'a kan ka bɛn décembre kalo tile 31 tɛmɛlen ma san 2021 k'a fɔ min ye Umar Assa Diallo ye ale ka taa i sigi Bamakɔ kura kasoba kɔnɔna na waasa waleya min n'o kɔni bɛ a nɔfɛ k'i miiri o la n'a sɔrɔla a ko n'a ni kɛli ka kan min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye maa bɛ se k'a fɔ u ye kɔrɔfɔ minnu fɔ n'o y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye dunkojuguya ye o na kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔrɔ o n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la cɛkunba caman bɛ yen e ko olu tɛgɛ ma kɛ u gu ye ka t'u bila kasobonba la wa a ye misali ta Sumali Bube Mayiga kan o min kɔni ni a tɔgɔ nɔgɔn bɛ an ka wolomasiri tabaw ka minɛnsan dɔ la n'o ye achat des équipements militaires ye wa min ye Umar Assa Diallo ye Thierno Umar Assa Diallo ale ta o kɛn bɛ an ka maa minnu bɛ bɔ yan ka taa diinɛ labatoli la magan jamana kan nafolo min n'o kun bila m'o taabolo ninnu no hukumu kɔnɔna na nafolo de tununa a bolo wa maa caman bɛ yen ko yanni transition in bɛ ban kɛnɛ bɛ furan ka jɛ n'i ka wara ye dunkojuguya ye jamana foroba nafolo ni k'o jugujuguya ka bila i kun kelen dufa ka kɔnɔ i k'a dun ani nɔfɛmaw k'o kɔni mɔgɔ caman bɛ taa gɔnɔ ma i bɛ a fɔnɔ n'a ma sɔrɔ ka fɔnɔ jɛnɛgalani o na ta i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min na an ka maaw taabolo y'o ye n'a ma y'i bolo i bɛ kunti bawo min ye nin taabolo ye nin tɛ kɛ taabolo ye ko maa bɛ a kɔkɔrɔma don min ye dunkojugu o ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ bawo sɛgɛn minnu ni taabolo wɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ na jamanadenw ka sɛgɛn caman dulon bɛ nin nafolo ninnu de suyɛli la min kɔni kun kan ka kɛ ka bɛɛ lajɛlen nafa min ye dɔgɔtɔrɔso sira lɔgɔliko sira min ye lakanako ye ka se ka nafolo ninnu dɔw da fɛ nka caman bɛ yen ni jɔyɔrɔ tala ka kalifa u la u bɛ sira wɛrɛ minɛ min bɛ taa kɛ jigi waro ye min ye Thierno Umar Assa Diallo ye ale kɔni b'a la ka i miiri a ka kokɛtaw la bibi in na Bamakɔ kura kasoba kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔ jamana Mamadu Jara a ka wulikajɔ don. Jekafo
k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Bajawate namu ne ko bala cogo bi wari ne bɛ tigɛ don ko kura ado le relais parce n'o ye la rédaction ye an ka jɛ k'a sɛbɛn wari an ka taa Buguni marabolo la n'o ye commune rurale de Sanso wari tɔgɔ de tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 28 lajɛ belebele ale tun bolo dalen bɛ lajɛ in a tun bɛ ka kɛ Sanso ale commune mairie la wari tɔgɔ de ni lajɛ denni tɛ parce que b'a ko wele tun bilalen bɛ commune 4 o ɲɛmaw ma n'o ye Sanso yɛrɛ ye Dumba Wola ale ni Debelin b'a ko ni maire 4 a n'a ka dugudenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan o tɛ kɛnɛcinin ye wɔtɔ ko lajɛ in bɛ tali kɛ fɛn dɔ kan o de ye sigida kɛnɛya ko ye a ko kɛnɛ bonya n'a karama o tun bɛ u ka mara sous-préfet bolo n'o ye madame Fatou Traoré wɔtɔ min ye Sanso maire ye wari ale yɛrɛ de kɔni ye maire tɔw bisimila min ka jama bisimila wari a ka mairie kɔnɔna la n'o ye Samu Mariko ye wari ni ka kuma bɔ ka bi ale min ye Sanso maire ye o kuma a jɛɲɔgɔn maire olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wari k'a yira k'a fɔ ko baara mun bɛna sigi n'o ye dugudenw ka kɛnɛya ko ye wari o kuma ko a b'a kun bɔ o kuma foyi tɛ kɛnɛya bɔ i mana kɛ jɛnatigɛ fɛn o fɛn wari ka kɛnɛya sɔrɔ wari o kuma ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛya de kɔfɛ parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ baara in a kɛra ni jɛrɛjɛkulu caman ka wuli ka jɔ ye min ye Sikaso direction régionale de santé wari o ɲɛma o tun bɛ kɛnɛ kan Buguni fɛnɛ santé o ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan ni ka taa bila kɛnɛya o baarakɛbaa tɔw la min ye promotion de la femme de l'enfant de la famille ye wari ka taa bila députés o kuma min ye maires ni conseillers ye u bɛɛ lajɛlen kɛra ka ni ka i yɔrɔ kɔni k'a fa tɛntɛn tɛ parce que b'a ko kuma bɔra ka ben o de ye sigida yɛrɛ a kɛnɛya ko bɛ cogo min na wari o de ye CSCOM minnu bɛ yen wari wulikajɔ kan ka kɛ banabaatɔ minnu bɛ nin commune 4 kɔnɔna la wari kɛrɛnkɛrɛnla min ye an balakaw ye wari janko tinbatɔ a bɛ se ka se kɛnɛyaso la waati min na wari waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ yaasa kana kɔlɔlɔ sɔrɔ wari min kɔni ye da donn'o baaraw la o kuma min kɔni ye commune ye wari f'a ka wulikajɔ kɛ a bolo dɔ a jufa kɔnɔ wari a ka tɔrɔmɔɲɔn bɔ min b'a to min kɔni laɲiniw ka se ka sabati sabu an bɛ don min na ko bi min kɔni ye kɔnɔfara sisan n'o ye Césareni ye wari jamana ɲɛmaaw y'o kɛ fufalaki ye nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan ba la o kuma min kɔni ye sigidala jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen olu de kan k'u bolo don a bɛ fɔ min ma k'u ka code part ye wari ni ka dɔɔni bɔ o dɔnniw de bɛ fara ɲɔgɔn kan wari baara min kan ka kɛ ɲɛnabila la o baaraw bɛɛ boloda ka bila jamanadenw ɲɛ a ko n'i y'a lajɛ maa caman de bɛ k'a daminɛ sokɔnɔna la n'o ye muso tintɔw ye wari ni ka taa bila furakɛli yɔrɔ la wari i b'a ye k'a fɔ n'o y'u ka sigidala CSCOM ye wari ko maa caman de b'u bɛ degun sɔrɔ kosɛbɛ u bɔbaliya don joona wari walima n'u sera kuma dɔ la mobilité sɔrɔ min b'u ta ka taa n'u ye kɛnɛyasoba la n'o ye Buguni ale CSRF ye wari o kuma min kɔni Morilakaw ye sabu Morila bɛ Sanso dugukolo kan o kuma dɔ la min ye Morila mini mɔgɔw ye k'olu bɛ to k'u boloma dɛmɛ n'u ka ambulance ye wari min kɔni ambulance u ye 2 san o kuma Morila ka ambulance o kɛmɛ k'a dafa parce que b'a ko wari maa mun bɛ san n'u ka tin gɛlɛyara Sanso ka taa bila dugu 4 tɔw la n'o o ye Donba Wola ale ni Debelin wari o kuma ambulance ninnu b'u ta ni ka taa n'u ye Buguni ale CSCOM na min ye ale CSRF la wari jango ka se ka baara nɔgɔya parce que b'a ko a ko min ye Sidiki Sidibe ye ale ye conseil des chefs de Buguni ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baara kɔni u bɛ Sanso fo wari ko Sanso ye wulikajɔ min kɛ wari k'u ye min ye k'a bɛ mɔgɔ nimisi wasa o kuma ko hali bi k'u b'a ɲini Sanso fɛ wari ko bolodi ɲɔgɔn ma ko de bɛ Karatabugu mɛn si la o kuma k'u ka wulikajɔ boloda wari fɛn minnu bɛ ni degun b'a a la ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o kuma min kɔni ye Buguni ye ale tilalen bɛ commune 26 ɲɔgɔn cɛ wari n'i y'a lajɛ kɛnɛyaso min bɛ yen o ye kɛnɛyaso 45 ye maa min b'a dugukolo kan o ye maa 620 ani 190 ye wari n'i y'a lajɛ o ka ca kosɛbɛ a ko o kɛnɛyaso kan ka kɛ yɔrɔ ye ambulance dɛsɛ man ka kɛ yen o kuma min ye kɛnɛya baarakɛla o dɛsɛ man ka kɛ yen parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ Buguni ale ka lancement tɛmɛnen kɔfɛ Kumantu wari min ye Sanso kɔni bɛ daw kan a ko Sanso kɔni ta kɛra kunnawolo ye min kɔni tarata tɛmɛnen ye décembre kalo tile 28 ye a ko min kɔni ye code part mun kan ka bɔ a ko Sanso ye 3 millions k'o ta k'o da fiɲɛ na o kuma n'i y'o 3 millions lajɛ wari min ye nin commune kɔfɔlen kelen o kelen k'u ye 500 bɔ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni CSCOM ye ale ye 50 bɔ wari min kɔni CSCOM tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen
b'a ye k'a fɔ wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra maaw fɛ Bakari min kɔni ye Buguni ɲɛmaaw ye Bakari min kɔni ye 250 ale ni 6000 bɔɲɔgɔnko ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Sanso yɛrɛ commune kɔnɔ maa 70 ni maa 3 ani 600 ani 20 bɔɲɔgɔnko o kuma ko de bɛ dugukolo sanfɛ a ko maternité 56 bɛ yen Bakari Tarawele o kuma ko janto kan ka k'o la kosɛbɛ a ko nafolo min bɛ bɔ k'a dagosi ka dɔgɔ Bakari ko sigidalamaw de kan ka jateminɛ kɛ o kuma nin ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin mairie ma nin ka jateminɛ kɛ k'a ɲɛsin kɛnɛyaso ma o kuma ko min kɔni olu élu ye Bakari k'olu sigilen tɛ abada wa ko nin ye kɔrɔmasurun dɔ ye nin k'u bolo di ɲɔgɔn ma Samu Madi ko ka kuma n'ale Sanso maire ba ye o kuma a y'a fɔ cogo min na a ko min kɔni waati n'a nataw ye Bakari o kuma ko so kura dɔ bɛ ka jɔ min ye Sanso kɛnɛyaso la n'o ye CESCOM kɔnɔna ye Bakari o kuma ko min kɔni ye opération ye Bakari ko de bɛna boloda ye o kuma ko ala tɛna mɛn o kuma min kɔni lajɛ bannen ye u ye munumunu salo boloda ka t'u ɲɛ da o so jɔlen kan Bakari so baara bɛ sen na n'a banna minɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ min kɔni directeur régional ye ale ye foli ta ni ka taa bila Buguni ale CSRF o ɲɛma la o kuma u y'a yira k'a fɔ baara kan ka kɛ ni dɛngɛnna min ye Bakari ko ni ala ni kira sɔnna ma k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma o baara ka boloda kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le relais kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don la rédaction ka fara relais fasilijɛkulu kan k'u bɛɛ lajɛlen fo wa jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko l'indépendant o don l'indépendant e ko min ye forces armées maliennes ye u t'a la k'an dusu suma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana camancɛ bolo ye ka taa se kɔrɔnfɛla ma min kun kalaya bɛ ka tɛmɛ kalaya kan e ko wulikajɔ o sabati tɛ faama mɔgɔw fɛ wa n'i y'a lajɛ min ye Abdoulaye Jara ye Abdoulaye Jara ko bibi na hali n'a sɔrɔla laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɛ tɛ sɔrɔ fɛn ye min ye minɛ min n'o sera ka sɔrɔ k'o bila bolokɔrɔ la n'o de faamaw ye wulikajɔ minnu kɛ ka se ka kɛlɛkɛminɛ minnu ɲini ka di finitigilakaw ma ani halisa ni ɲininiw bɛ senna halisa dɛmɛ bɛ se ka bɔ fan wɛrɛ fɛ cogo min na ka ɲɛsin anw ka jamana ma i b'a ye k'a fɔ o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye forces armées maliennes ye u ye wulikajɔ kɛ décembre kalo tɛmɛlen tile 28 ka taa se a 30 ma san 2021 kɔnɔna na bawo n'i y'a lajɛ min ye zone minnu bɛ yen n'o y'a jirala k'a fɔ Bamajilaka kɔni b'a la k'i jatile ja ye ko i sago ni dungɔ kɛ o yɔrɔ sigibaw la o ko bɛ se ka dan sira la cogo min na ani min ye wulikajɔ caman ye o wulikajɔ minnu senfɛ i b'a ye k'a fɔ forces armées maliennes o y'u tɛgɛ da Bamajilaka kuncɛ la min y'u ka maramafɛnw ye k'o caman minɛ k'o dɔ bɛrɛ la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Abdoulaye Jara ko anw bɛ se k'an disi gosi hali n'a sɔrɔla waati tɛmɛlenw na an jigi tun b'a fɛ ka waro ka ko kɔsada in na bɛɛ lajɛlen kɔni ni forces armées maliennes tɔgɔ fɔla mɔgɔ ma kɛrɛfɛ hali n'a sɔrɔla fini man di ye i bɛ nisɔndiya bawo min y'u ka wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ finitigilakaw u ka kuma man diya n'a ma kɛ kɔsada in ye politikimɔgɔw taalen don u la k'u yɛlɛma k'u kɛ politicien caman ye min ye finitigi anw ka forces armées maliennes u bɛ ko caman kɛ a bɛ dibi la maa wɛrɛw de bɛ se k'a ye k'a ɲɛfɔ o dɔ ye Abdoulaye Jara ka wulikajɔ sababu ye a y'a jira k'a fɔ min ye kungoda min bɛ yen n'a bɛ wele ko forêt de SOE n'o bɛ Bangasi mara la ka taa se min ye yɔrɔ wɛrɛw ye minnu kɔni n'o ye Bamajilakaw dogo yɔrɔw ye ko tɛgɛdala nin bɛɛ lajɛlen kan wa min ye o forêt min ni o ye kungobolo ye ni ye n da to a la Bangasi kɔnɔna na maa 27 tɛgɛdala olu kan ni ko u dɔ bɛrɛ la min ye u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ wele ko Abu Dardan n'ale fana ni a kun jira la k'a fɔ min ye Bamajilakaw n'o ye Mamudu Dile walijugu kokɛlaw olu kɔni daga yɔrɔ kun bɛɛ bɛ o kungoda ma tɛgɛdala u ka ɲɛmaa kan min ye ka taa se forêt de Samori o fana kun ye maa ka daga yɔrɔ ye min n'a bɛ wele ko Ibuna Amadu a jirala k'a fɔ ale fana kun t'an bɛ daga yɔrɔ bɛɛ yema o min bɛ ni kungoda dɔ fana ka surun n'o kungoda n'a bɛ wele ko forêt de Pegere n'i y'a lajɛ min y'anw ka finitigilakaw ye n'o forces armées maliennes ye o kɛlen kɔ ka wulikajɔ sabati dugumamaw olu bɛ baara la min ye sanfɛ kɛlɛkɛlaw ye olu fana b'a la k'u zɔn nɛgɛden bɛ yaara cogo min na a bɛ yaara ci n'i y'a min i bɛ boli ka taa don fan wɛrɛ fɛ o ye i bɛ kungoda min kɔnɔ n'o ye i yɛrɛ bolo k'i dogo bɛ ye dɛ o kɛrɛdaw bɛɛ lajɛlen n'o y'a seleke naani ye o minɛn tɛ finitigilakaw fɛ min y'u ka wulikajɔ ye o kɛlen kɔ k'u tɛgɛ da ni maa ninnu kan i b'a ye k'a fɔ maa 27 m'a fɔ n k'u minɛna wa olu kɔni tora bɛrɛ la o tilalen kɔ o y'u kun da Bajangara Bangasi fo ka taa se Koro mara kɔnɔna ma o yɔrɔ minnu fana bɛ yen ni o kɔni sanga ka waati n'o bɛ jan da anw ka finitigilakaw ye ni nin Bamajilakaw bɛ taa ba maanifinw ma u sigiyɔrɔw la ka dɔw da k'u kantigɛ walima u bɛ dɔw kɔni babali waasa u bɛ se ka sɔn u ka hakilinaw ma cogo min na ka fara u kan ka dɔ fara u ka jama hakɛ kan i b'a ye k'a fɔ anw ka nin finitigilakaw n'o ye forces armées maliennes ye u ye nin baara bɛɛ lajɛlen de kɔni dansara la min ye maa 38 minɛli ye k'o do bɛrɛ la o fana tɛmɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ pankuru kɔni ale kɔni a nalen maa bɛ se k'a fɔ kɔni
koni wallahi aw ga jamana abe kanta yi abi jore nala sona inshallah ni hélicoptère de combat nunu olu koni sagana ka wati olu de glomen in tufi nunu zangalala min ye mugu ye abe yara cogo mina abe yarati secteur de jabali ala tona katasi songo ani bari koroma ni bele jele ngoni bala ka larawe anga mauve décembre ko le bisa ba temele en 2021 temele ibaye ka fo frappe aérienne do koni dala kan yoro ko fele nunu zegere min tara wolo kuna wolo bele la katiba ansardin o mi no bolo fara be masina o fara o maw bele jele mbala ku yere tayoro yini bele jele ngoni mbala ki yere yininga o yelma ni ngoyi abena to senawa bawo na to la sena be sika ke sabu e bamanjilaga tege de da u bele jele ngela u ka so jamana fini digilago tama wata mi ye jamana ya be sika kolosuma tukumna woni mo ga jamana imbla mi ye opération de ratissage o koni mbala ka ke nyoro marala mi ye banamba ye jabali ni bele jele ngoni mbala ka do ebrela wani ya laje foredi wagadu o mi no fleni ye enyono e konnana o baye ka fo o fana banamba ka tengu banamba marala o fana o bele jele mbala ka larawe ma be ne ma juwe ni dogo meye taga be de kunjala wata ni koni ni nyerama masoro ini fe mi ngaga o be da ika o matanga nda dola tuni mi ye wuliga jo chamo yo be sena segu mopti sigaso kujala narafu ka ta se jema ma ni bele jele operation nunu ngoni ndambe ka nyeshi ni yoroko fele nunu na wani jamana munu tengu menyo na bana no e Burkina ni Nigeria ni bala ka ke on ve tukum nanga fama force d'armée malienne ve o fini digla go fana bala ku son u ka yoroko fele nunu ngona wasa jamana sabe indanje abese ka lasonu ya tukum na abese ka wale ya ka laje ya tukum na ngoni ngembe kuna wulo bilibili ni nguye sabe sabe na ya sama ka bo lene bana ko nana able jara ka wuliga jodu able jara mba fo o kuma metan daga karafetigi fanfe ambe daga mi o bebe Jekafo wajabate daran nana dandigale warata ola ko bala to go bedi bori ne ben tiga don jona ado moniteur ko ba no ye Adama Kulubali Adama gum no sura damisi ako siama edition 2021 bori ako kunchara karite mene yawo ba ko ako minye seko ni dongo Mali bolola barakelo ka nyon kume kene belele ba kene salimba bori minye fasojo kene ye yawo ba ko niya atako sabana ye min sigira senka anka jamana kono ako niya laje salomindo bori ko anyona fuite anga jamana kono niya sanga farafina na bori ibaye ka fo ka be farafina salon belele bo belaje le sans faire salon international de l'artisanat du Mali dala suron la ko mako siama ba ko nyinantan asigira senga décembre kalo kile mogani saba ninga kunche karido janvier kalo o kile fla mami ka boyani karama kono odi anga jamana chef du gouvernement Dr Shogel ko kala maiga premier ministre ba ko nyinantan minye wati krengrane bawari sabu jamana aleka goni akoni ye malike to laje minye lakana ko gele o banga jamana kono ako fina ma teme ka boy ako minye transition ye ambola bawari wati krengrane do o na tawta jamana nyema jamana marabao bawari uye utiga di nyugo e ka iraka fo Mali bulula barakelaw joro min bula jamana nyine Mali la ko ko denite nu ni sondiara jama fangrema be ni sondia nu ni songwera bawari ko tuna dugo jamana konna la sabu minye segoni dongo baraye bulula barakelaw joro ye minye o misali yira la ka ba fatriba ko akoni ye don finu laje ni ye kenya ni saramaya laje ni yanga baraka minu laje ni nya mago nyamino laje bari ko bulula barakalo joro min be alaka da kushika bo nyina san konna la jamana tan ani nani o de nyogo soro Mali kono ya siya makene kan ya nyana mamunun kume katu yira nerisini na nga glani noni mbolono ye niye oye ma bakele keme ani bisaba ye wari mamunu ye taniga seginke ninga tasa ninga katu nyeda fonka oye ma ba keme fla bi kononton ani duru akara dawla ye ulu de yira kene kono bon trobre parce ba ko Mali be wati muna sa wati nogonte okuma minye cérémonie d'ouverture Dr Shogel ko kala maiga wari aya sugona golo doni gata kene kono mi yere fene ka yamaria kono o di Mali bolla barakelaw ka ministre no ye andogelu gino ye to ba ko Dr Shogel ko kala maika ko ako ali nyagarlendo a nison dialendo sabu kale be mamunun cela bari ko joro mun bula jamana kono ko joro njini te tabulo munun be ula ko jamana nyemo wajibi do jamana nyemo ka ko ku deme no ye jamana bolla barakelaw ye min ye corde métier keme flani ko bari ko duj membe ko keba dote o be ababe kono
parce que ba ko bari minni mamunu bora ka tanu ka jago fam ye ka tanu ka baraka minai ka tanu ka kumulla baraye bora de kabi jega do de ke ko ala ku kam mine ala ka suguja amina mamunu fana be bari nu bitu nyeda minon kam o ka sega ke tani fere kon nayi bora wal maka ke akinna charibaye bora ko ala ko koyi afuma daboro mi kama ko ala ka ko fana ye o kuma minni andogoli ginoye akoko alibi ko ku dugolo wara be ale ka chedon bolo bora ko alibi mi ma yira malidona minni daga bana minon ye bora mawbe avion tagata fon fen san jamana ko fe o kuma ko mali bolla barakala ku be sega ni bela jilen ke jamana kono o kuma ko anga dan yera la manifi ni dar yera la fu itemble ibe de sega minke minni association national de la refondation e bora minni bolla barakala ka tinna tambe ko kuma foro kena kono la janto ka ke bolla barakala la ko flaka ke ula minni Mamadou Mengoro Traoré nale mali bolla barakala ka sobanye maye ale ko ni ya yira ka foko ale ka bolla barakala bora Traoré ka alibi ka ba ni jamana nyemo fe ku deme jamana nyemo akina munumbe alibi ni boka bimbe ala u ka fere ke seben furo ka sika nyugo soro bori minni minan ko gela mumbe ka tabla kalambulo no formation yi o kuma ka be ni bela jelen ni jamana nyemo fe u ka la to bela jelen ko bolo la barakalaw deme heleni ni fango fanga bolo la barakalaw deme war ki bi daga snoko sika tolo parce que ba ko nyina san kon na la minni ko na ashimi goita ka bi foka wala nyumo ndo bori ko salon no isi amaye o kuma ka deme belbel sira yoro ka tabla sugal ko kala maiga leni andogelu gindo no ministre de l'artisanat bogari ko ni belajele u bolo di ñugo ma yasa barenga sika ke andi deme ba wure o kuma mi chambre de commerce et d'industrie du Mali no ye sesimi o président ba no Youssouf Bachili o kuma ka fana ka deme girarani kenen kono aka kanu bagaya na ka deme anaka wuli ka jo ka nyeshi aji ñugo bolo la barakelo ma kuna fani flani anyi mimbo moniteur kono Adama Kulubali aleka sebenindu Adama Kulubali ka fara moniteur fasuru jehluka namu belajele fu hali wajabate namu ko fiento ka ko fle nyefle illa da latledu lo ta kumbo ne ndega do ni sababe bo sababe no kwa mako Mali emergent Mali emergent mami nga wuli ka jo ni oye Mamadou Kamara ye Mamadou Kamara ko mi onga dugu goro na bolo ye ko soni atna nafawa mi onga ministrie do la ministre du Traoré ale ko ni wuli ka jo ani chesire mi no be ministre ina ko soni anafa abiye koi anafura dama ne ministre so yenguna kana bugo sisala mi ko chama ye no ye dibidibi ngoye ko ama yele jo abela jile ka wa jigi sigi gamena ye no ye onga petroli dinga folo ye de para gazi ka ko ni tegabedda o kan ko bo malde bela jile ka ye an yera ka ke gazi ni petroli fere ba ye o bolo dambe yani transition en kujele wati bawo ni ko fo en laje aya jira ka fo jamana de bela jile kule la sa uzi kabi ni onga jamana dugu goro na fo no ye sanu ye kangara kana boli damne na bawo jira la ka fo ko sanu ta la ka yele tugu onga jamana de siye bawo ni ya laje ni tegano blase ba munu no lu la temena awni mamunu mera kana sanu bo on veya ni onga gouvernement ni yanje ibaye ka fo onga jamana ni yoro ka doga la ko be wakati ko yele ma de ibaye ka fo kumbe belebele do no la yinina la ministre du Traoré be mi na be wele ko no kumena ke atoko konondo na to adala na zarakana ko 9e édition du forum international des mini o kani o bulo dala onga jamana kon na ne o zeve ibaye ka fo mi do mini o kani dab hagilno jaga bola ka nyeshama mi onga jamana be sika na fon joro banyi roba chama zoro ko kon na to komina o tabulo ferete kala ajira fana ka fo mi onga e jamana mi na manya ka fo mi ni damandiga nunu ye mamunu mena kanu ga na fulo do ala jano e be ga na fulo do e jago fe na wasa ni ya fere ka sika tono zoro ko ga ku beta jago fe inza kene mi fana kon nana wala ma jamana mi dugulo e sangalala ko jamana dugu de ulu se fana ka nga yi akula dama na manya ka fo abe damna yoro mi ngoni ni ya taka laje dama abe ba fo adama de abe bange abe korobaya wa abe klaka kunje no ye ako dablali ko ya no che abeke dugu jamana famunu be no ye dugu ye no ye sigiyoro ye o koni o dugu don bele jilen ganga se ka bo akono ma o dugu don ganga yi abara ke ba tabawla ni ngoni mi se ka ke sabu ye ka se ka sigidawo ni ka se ka yiriwa kanga jamana yi chama be bi ni hagli to ni janto mage mi ye tabulo chama ye dibidibi ni yurugu o tabulo mun ngoni na forogo yele nga jo oka ka be se ka se ke sabu ye ni ka ko chama ndo ni ka odo balana mi lamini seru Traoré akon ko mi wuli ga jo wati ni do na to konnana ayara na petroli bo ani gazi o fere gi wa ma be se ka ka fo esike ni de kende onga jamana ko vela gele ay pasi ni ngoy mano ko de
pétrole ko bambe yoro jamana ka ba vidini fo sida a yoro ka kala awa a hamina do de yani transition no jamana faga yana be kunde min ye gazi ni pétrole o koni ano fere ma woro mata o boli bina damne ma ala ko ke mi ala min sedu abu hami min be ala o de jamana de kilna bele jile ga saka wasani ni mi so wasa soro an sigi yoro la sanu na folo mi no be sanu mi no be bonga dugolo jukoro ni ma woro no yam entreprise bawye no lu be no bo onga jamana ka be saka bo chuko mina ka saka ga na faye kan yishi jamana de ma ka wuli ga jo nyeshi mo ma ni we sabai sabai mina ya sama ga mali emergence kon nana Mamadou Kamara aka sabai ni bogare amme emergence barakalo bala jile fo fasiri ke bawo mamunu be kalmun ta bogare sabu nulute antinan sigi ka fena kale radio Jekafo nyema so min suma ka kanku ni yo kunchele wari dore tambulu wala nyumondo barkada ninga lame bawo segere sabu ni lame bawo te onte wari nayan sigi kan kansana yele ni maman lame bogare anga barat na tayorola mamunu ka dana banka mamunu ka bunya banka mamunu ko kanga baraka ketuko kaduye mamunu ko ambe jamana don kuna funi ambe bela jelen fo wari yarame bitabla mi jaktale bolo be negala ene ne kunye bi kuna funi tigi ni alan kira sona machine araba neke kan tan ngele sanga bi sabakara mo daba ni Amadou El Kona de be nyon soro mi ma soro chini kuna funi ko no da bela jelen local la dira langa sisan ene ne mana wuli dro rappel ne sidi bi sigi farko ne je kena kon nala coupe d'Afrique ale kumbora Mali ambe Cameroun keneka kuma amba fota akambe jen wati were wa salam